Assalamu alaikum. An balima silamɛw, an ka abonné n b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ni sɔgɔma Ala ka juma wɛrɛ d'an ma Ala ka juma hɛrɛ caya. Baasi tɛ, c'est la voix de maître Badara Ali a ka badini lo n bɔra tuguni bi ni Ala tɔgɔ dɔ ye n bɛna yira aw la n'o ye samirou ye. Maa caman y'a yira k'a fɔ ko samirou ko a bɛ yen sa mankan k'a cɛn tɛ sɔrɔ. Ayiwa a filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ. Pour tout commencer, y'an b'a daminɛ n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné chaîne kan. N'aw abonné n'a kana ɲina a ye notification liker pour que n'an ye vidéo bila aw bɛ se k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ hali n'aw connecté tɛ. A kana ɲina a y'a partager walasa an balima silamɛ minnu bɛ yen n'u tɛ nin ko kalama o fana ka se k'an ka recette sɔrɔ k'u mako dilan n'a ye. Baasi tɛ recette sugu minnu le ninnu dɔ ye an tɛ se ka ninnu explication d'aw ma k'aw to YouTube sanfɛ jama lo. Mais baasi tɛ maa minnu intéressé len de don komi n bɛ deli k'a fɔ cogo min na a ye banba a bɛ na an ka groupe privé kɔnɔ n'o ye WhatsApp ye ani Telegram. Là-bas an bɛ se ka kuma caman yira ɲɔgɔn na o yɔrɔ la min ni nin si tɛ kelen ye yan. Maa ti daga an bɛ ninnu fɛn ninnu dɔ di public, c'est impossible a ti bɛn cogo si la. Inshallah n'o faamuyana don an b'a yira aw la k'a fɔ ko bon an bɛna numéro bila min ye WhatsApp ka numéro ye maa minnu mako b'a la ka WhatsApp rejoindre u ka rejoindre mais c'est pas gratuit gansan tɛ dɛ. WhatsApp n'i bɛ yɛlɛ a kan i b'i tɔgɔ sɛbɛn 1420 tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ kalo bɛɛ lajɛlen na 460 de bɛ sara. Maa dɔw de bɛ yen professeur de bɛ groupe nin sanfɛ yɔrɔ la ye ani admirateur minnu bɛ k'u ka baara jɔyɔrɔ ta kosɛbɛ olu ka kan ni nisɔndiya ye sanga ni wagati bɛɛ la a bɛ faamuya hali bi Ala ka faamuya ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ ma k'aw salamu alaikum.